Kulu. Non te ya. N'a tigɛra min na sini bɛɛ b'o la kali i sigi dɔrɔn e k'i ta kɛ tulo la mɛn ne a ko la dɔrɔn e k'i ta kɛ n'u nana f'i ye i ka ɲamɛ dɔrɔn a banna ne bɛ taga komi i tɛmɛtɔ kun don n'i sigilen wa n ko n bɛna b'i la ne bɛ taga sira na ko ne taga dugu kɔnɔ ka na ya ma i hakili to so kɔnɔna na ya ma n bɛ taa n ka pariwari minɛ ka na ma ni bɛ na tɛ an sama salati dɔ la an sura fana ye salati yɔrɔ n y'a fɛ na ko salati kɛ dɔɔni dɔɔni sumaya bɛ yen n'i tɛ salati kan i bɛ yiriden dɔ kan n y'a mɛn n bɛ n'i sama e bɛ jɔn kɔ ko ne bɛ jɔn kɔ wa tu kun bɛ yɛrɛ de kɔ ne o de an t'an sigi ouais bismillah e ko k'i mago bɛ ne la o ye mago jumɛn ye Zoli n tɛna n dogo i la dɛ fɛn min bɛ n dusukun na ne m'a f'i ye bi n na kɛ n yɛrɛ ma jugu ye ayiwa yanni i ka k'i yɛrɛ ma jugu ye a ɲɛfɔ n ɲɛna mun de bɛ yen nɔ i k'i dusukun lafiya au fait ne kun kuma n'i terimuso fɛ Gafu n ka kan ka ci ɲɛf'i ye mais n t'a dɔn n'a y'a ɲɛf'i ye a ye puwa cogo dɔ ka ci fɔ ne e de don awɔ ne yɛrɛ don komi i yɛrɛ bɛ yan i t'a bɛɛ ɲɛfɔ n ɲɛna n k'a faamuya oui problème t'a la Joli tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n tɛna n dogo i la dɛ i ka di ne ye wa ne t'i fɛ manamana ko la ne bɛ fɛ k'i furu yɛrɛ de k'i kɛ n furumuso ye puwa e ka segin kuma in kan tan ne k'a lamɛn tan tɔ n m'a faamu Joli e ye nin faamuya pɛrɛ min b'i kɔnɔ dɔrɔn o fɔ dɔrɔn i hakili ka ɲi kɔni n b'a dɔn kɔni fa t'i la e kun kan k'i miiri yanni i k'an ka dɔ in sago ka don an ka so yan e kun kan k'i miiri o la mais ni n ko ko b'i jaabi sisan e bɛ fisaya ni ne ye ah bon wa n bɛ min f'i ye wuli ka taa yanni ne fakɛ ni bamuso ka nin sɔrɔ yan i teliya wuli ka taa kuma caman nege tɛ n na Joli ni ne gɛntɔla y'i fɛ ala kuwa i teliya Gafu a kɛ to tantɔ i b'a ala bɛɛ ka dagabana bɔra ne fɛ yen bi ya o dagabana jumɛn puwa kɛ puwa ye tulo sɔrɔ bi ka taa an fɛ yen a dara a yɛrɛ la dɛ ka taa an fɛ yen Julia e mun fɛ yen na o la ka taa ka fɛ ko ci fɔ ne k'ale bɛ ne fɛ i t'a dɔn puwa jamana mais n y'a la d'a ma n ye min da kan hali garange t'a da bolo e n daga wuli i dun y'a la dama bi
plan wɛrɛ bɛ ne bolo n'o fiɲɛna I bɛ fɛrɛ ma ka tɛmɛ I ye mun kɛ bi Dagawuli I mɔne bɛ bɔ a la ka tɛmɛ a gɛnni ka direct bila Dagawuli e kuma la e bɛ fɛ ne ka taa ne d'a ma e bɛ dongu na bi e bɛ tɔɔrɔya bi ni poids sen bala tɔ ti den ka fɔ I bɛ poids nɛgɛ ka gɛrɛ la walasa I bɛ se k'i sago sɔrɔ a la cogo min na wa Gafu o fɛnɛ hakilina ɲuman ye n'o kɛra mɔnɛ bɛ bɔ ka tɛmɛ fɔlɔ ta kan wa mais a to yen n b'a nanu ta Bayi o yɛrɛ de don bi cɛ ninnu mɔgɔ kan tɛ ka hinɛ u la hinɛ mɔgɔ tɛ hali don Gafu o fɛnɛ hakilina ɲuman ye mais mun kunkolo tɔ labɛn yanni sugu ka ko Ouais, cool, ça va? Oui, ça va. Ouais, tout dit. Tout là. Bagai. Don wala. Et n'a bi da kadi. Oh, agadi a cɛ juguman tɛ. Ba kalama dugu in kɔnɔ yan. E de ye cɛmani min ni joli ka di kosɛbɛ. Donc n bɛ fɛ k'an sara I la ka kuma dɔw ɲɛf'i ye sabula a kɔnɔna kuma caman bɛ ɲɛf'i ye a b'a ka gundo caman kalifa I la. Donc n bɛ fɛ I ka n dɛmɛ o la kosɛbɛ. E poids k'i dɛmɛ fɛn jumɛn na tuguni a fɔ n ye ne bɛ se k'i dɛmɛ n b'i dɛmɛ. N ka cɛ I b'a kalama. Joli ka di ne ye. Joli ka ko falama de bɛ ne la bi. Wa n t'a fɛ kulonkɛ la dɛ n bɛ fɛ ka furu yɛrɛ de. Ka kɛ furumuso ye n'a sɔnna. Nka n y'a essayer ka joli kuma ɲɔgɔnya a ma o tanba jan quoi. Donc n bɛ n sara I la n'i bɛ se k'i fanga fara kan ka n dɛmɛ komi an cɛ dama hulu. Ok poids n'i ka kuma mɛn I ka fɛn ya dogolen tɛ dugu kɔnɔ yan n y'a mɛn n bɛ ne ka ci lase joli ma mais bɛɛ b'a kalama dugu in kɔnɔ k'e ni joli bɛ ɲɔgɔn fɛ o don yɛrɛ ne n'a da magara I ka kuma la mais n bɛna ɲɛfɔ n'a ye min fɔ n'a kɛra cogo min na nka a tɛna nɔgɔya dɛ e ye min kɛ joli la danni passé bɛɛ b'o kalama ka ban. I y'a fɔ cogo min n b'a kɛ ten n jigi b'i kan dɛ. An b'a kɔfɛ. Ne ko I ka cɛ kun bɛ k'i mun kuma de la n tɛ poids tɔgɔ la ɲini ya min salen b'a dɔn joli nɔfɛ. Bayi I ma fili o yɛrɛ de don a tun bɛ k'a fɔ ne de ko ne k'a dɛmɛ joli ko la cɛya yɛrɛ kɔnɔna la ne fana ko a ma n ko n y'a mɛn n ko n bɛ n seko bɛɛ k'a ye. Donc e de ye mɔgɔ ka kanu dilan n'a ye dugu in kɔnɔna la yan nɔ a kolo gentil comme n bɛ joli ni poids ɲɔgɔn cɛ e t'o kalama dɛ. Ne bɛ ko in bɛɛ kalan wa a nana kuma fɔ a y'a jigi de kɛ fo n k'a ɲɛnabɔ. Ok Pate n'i ko ten an ka taa. Kalifa e mɔra kɛra fama ye e ni ne cɛ depuis I nali laban min kɛra I denmuso ka kibaruya dɔw ɲini yan nɔ depuis o wagati o bɛ e ni ne cɛ an ka ɲɔgɔn ye kɔni fo n'a kɛra n'an ye ɲɔgɔn ye balo n'a misiriw la kuma caman kibaruya jumɛn bɛ yen o ka di kɔni. Awɔ sori cɛ n'o a kɛra fama ye mais baara n'a kɛcogo don baara de kuma ca o de kama n sera ka suma ka ne fɛ sinon basi foyi tɛ I ko min tɛmɛtɔ don ko n bɛ don ka foli kɛ mais ko wɛrɛ fana donna la n nana wala o fana la quoi I ko min kun y'a mɛn k'i denmuso kun bolila ko n bɛna ka na ɲɛ d'a kan a ɲuman kɔni nana quoi. Alhamdulillah a ɲuman nana a yɛrɛ n'a bamuso bɔra o taara sugu la sinon I tun b'a yɛrɛ yan nɔ. Kalifa nin ko in kɔni kɛra Ala tanoba de sinon a kɔni ye kamanagan min da n yɛrɛ kan Ala de b'a dɔn mais k'a fɔ k'a ɲuman tilala ka segin ka na ma yan tuguni
tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra nisɔndiyaba ye ma i ka foli diyara n ye kosɛbɛ ala k'an to ɲɔgɔn ye au fait i yɛrɛ fɛnɛ denmuso ka ko kɛra cogo di bari an y'a mɛn waati dɔ la k'i denmuso ko an nafa a ɲagaminen kun don dɔn ko denni fɛnɛ kun nana ne fɛnɛ ma kibaruya foyi dɔn a ko la cogo min a ko kɛra cogo di sori i ka kuma ye tiɲɛ denmuso ni yɛrɛ a yera ne tɛ foyi kalama o la parce que waati dɔ la min kun nana den ɲini na a ye denmusonin ye wa a ma denmusonin ye wa n tɛ foyi de kalama a la mais min kɛlen don ne kɔnɔna kan k'a fɔ min ma denmusonin ani denmuso in ma sigi ɲɔgɔn fɛ o dabala ne bɛ ne la parce que denmisɛnnin min bɔra ne ɲɛ ma da kan hali ne tun b'a kun bɛ ɲɔgɔn wele nimoro min na o si tɛ don ne yɛrɛ t'a kibaruya foyi de don tuguni Kalifa a kɔni mana kɛ cogo o cogo maa woloden o tɛ taa k'i to a jɛnyara o a surunyara o don dɔ kɔnɔna i den i b'a kibaruya sɔrɔ i bɛ muɲu hali bi bari tin ka gɛlɛn i y'a faamu ala k'i garisɛgɛ don a la hali bi sori n tɛ kuma cɛ a ye ko min nana denmuso ɲininkali parce que a kun tununa a yera ka ban o diyara n ye parce que ni denmuso in tununa i ka ko bɛɛ kun falen na a seri kan toro mais denmuso yera o ye ala taw ye o diyara an ye yɛrɛ de halisa ala ka ɲɛ ka d'a ma amina yarabi Kalifa ni diyara kojugu ala k'an to ɲɔgɔn ye kana kuma ma non n tɛ fɔ ye tabarikala ala sɔnna ma hali n yɛrɛ ta kibaruya sɔrɔ n bɛna ni wari f'i tɛ baasi ye n sera sira di ma o la k'an bɛn o la k'an bɛn denmuso kabini i nana ne ni e ma sigi ka baro kɛ kɛrɛnkɛrɛnyala ne ni i facɛ kumana i dun sera furu ma n'a y'a sɔrɔ i ni mɔgɔ kan bɛ ɲɔgɔn bolo i k'o fɔ n ɲɛna ta ma papa ye tiɲɛ fɔ n yɛrɛ min da n bɛ miiri kuma in na quoi mais furu tɛ ne kunkolo la sisan n bɛ fɛ k'an ka kalan tɔ continuer pour que k'an ka diplôme sɔrɔ n denmuso i ye tiɲɛ fɔ nka makɔrɔba bɛ fɛn mun ye aw denmisɛnninw tɛ o ye koyi i b'a kalama i ye bogotigini falen de cɛw ɲɛ bi i la n'i ye kɔnɔ ta nin cogo la tantɔ i b'a lakali cogo di ma i hakili latigɛ o la bari ne b'a dɔn ne ye min ye i to n'o mɛn kuma tɛ k'o ye i b'a dɔn sisan cɛw tɛ dɛsɛ bogotigini na i ɲɔgɔnna o ɲɔgɔnna caman fɔ nka i hakili to i yɛrɛ la dɛ ma o bɛɛ to yen hakili bɛ n yɛrɛ la mais ma an y'o bɛɛ bila ne kɔrɔmuso kibaruya bebe kɔni ne n'a famana dɛ a bɛ weleli kɛ yan awɔ a bɛ weleli kɛ tile fila na yɛrɛ a ye weleli kɛ i kɔrɔmuso est ce que nali b'a kɔnɔ a ka kalan ma ban fɔlɔ nka est ce que a tɛna furu senegali ye ma ka furu yen wa a ma fɛn fɔ n ɲɛna mɛ a ka kumakan b'a jira ko a bɛna furu ye n'o kɛra o ye diya ye kosɛbɛ halisa ala ka laɲiniw bɛɛ sabati somɔgɔ dun i ba dun baasi t'a la kɔni nse i nana i terimuso fɛ yan nɔ n nana n terimuso fɛ ayiwa n y'a mɛn zoli n bɛ taa n da dɔɔni ni dɔɔni kɛra i bɛ yɔrɔ ninnu fura kana ɲinɛ ka surafana daga sigi dɛ n bɛ na n da dɔɔni kolo i sigi